E Manda. Manda. Ne y'o de f'i ye n k'i ka tobili to i ka na ne sara lamɛn. N'a y'i ja kana surafana yɛrɛ dun. Nam e bɛ cogo di? Ne bɛ tobili de la sa. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn tile taara n'i ma tobili kɛ su mana na tigɛ. Manda, kuma camanba in bɛɛ dabila. Don so kɔnɔ. Ka dun ka mun kɛ? Ka don ka mun kɛ wa? O tuma o, ne furumuso tɛ yen wa? Manda, i bɛ tiɲɛ dɔn wa? Don so kɔnɔ koyi, ne mago de b'i la. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Manda, ci fosi tɛ, ne b'a fɛ de an k'a ɲɛnabɔ. Tilegan dere dere fɛ. Ayi. Ayiwa. O tuma e tɛ muso ye wa? Awɔ, ne ye muso de ye, mais ne tɛna sɔn o kelen ma. E tɛna sɔn o ma, e furuko ye jumɛn ye sisan? N jaabi kɛ. O tɛ sunkalo ye dɛ. O tɛ sunkalo ye. Manda, ne furumuso de y'i ye. Waati o waati ye ne ja, ne kan ka don n ka foro la, maa si se t'a la. Wula sera ka ban, suntigɛ tɔ man ca bilen, ko ka don so kɔnɔ. Ne tɛ sun na bi ma na, n ko n tɛ sun na. Le monde part en couille. Kabi sunkalo donna, bi y'a tile 8 ye, e Manda tɛ ka sɔn ka dilan labila ne ye. Mais a man ɲi o, an bɛ sunkalo de kɔnɔ sa dɛ, sa dɛ, nin ko ninnu dabila sa. O ni ne k'i ma n ko n tɛ sun na bi dun, e ne ka suguru dun wa? Ne tɛ sun na, ne bɛ sun na o. Manda tɛmɛ ka na. Ayi, sa dɛ, ayi, ayi. I tɛ na. I bɛ ka kule de. N sunnen, n bɛ kule, n bɛ kule mɔgɔw kama. Han? N bɛ kule. Manda, e y'i ta kɛ. Ka muso furu, muso ka ba cɛ bolo. E bɛ sun na. I t'a fɔ sugu taga sira la, i y'a ɲɛnabɔ yen. Sare, o ye ka keleya kan de ye wa ou bien e ɲɛ ye ne ye? Manda, ne ka sira t'o la koyi. Ne ko n k'i ka ne ta de kɛ. Ne bɛ fɛn min f'i ye, Manda, e ka sabali. Cɛya ye fɛɛrɛ de ye. E ka ne lamɛn ba ye. Karamɔgɔ Wɛnsɛn yɛrɛ de da ko ko cɛ ni muso i mago ser'i muso ma waati o waati k'i bɛ se ka tɛmɛ n'a ye ko papa ka t'a la. Ne b'i deli. I ka na n ka don so kɔnɔ. Ayi, ne tɛ se ka don sa, o kuma bila. Bi ma ne bila e ka furu la yan. San o san sunkalo, an b'a kɛ nin cogo la tan. Nka ɲinɛ e k'i can k'i jɔ tilegan dere dere. Sare, ne tɛna sɔn o kelen ma. Nka Manda, n'a nege bɛ ne la tilegan dere dere fo, o man ka kɛ baasi ye sa. Ayi, ayi. Ayi, ayiwa n dusu bɛ ka bɔ. I dusu ka bɔ. Manda, k'i k'a dabila. Sare bɛ yen wa? Ɔhɔ. Jeli Sare, bi n ka teli dɛ. E bi n ka teli koyi. I jɔ n lamɛn. N kan ka taa dɛmɛ minɛ yɛrɛ de la nin waati in na. E Manda! Manda to yen sa, n y'a f'i ye sa, e ka musoko de ka bon, o de la ne ti y'i fɛ yen kuma bɛɛ. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Ayi, nin man di ne ye sa. E ka sabali. I nalen bɛnna dɛ. N bɛnna mun? Kangari da n'i ka madamu ye. N y'a f'a ye n k'a ka na n ka don so kɔnɔ. Ale fa ko tɛ kɛ. Han? Ko jumɛn tɛ kɛ? N mago b'a la so kɔnɔ. Cɛ, muso t'i ka sɛnɛkɛforo ye wa? O y'o ye. Waati o waati y'i diya, i man ka don i ka foro la wa? I kan ka don. Est-ce que muso kan ka ban ko ji tɛ kɛ foro la? Ayi, hali ni samiyɛ tɛ, i y'a faamu b'a la, jardin bɛ sɔn. Ale ko k'an bɛ sunkalo la, ko ne tɛ ji kɛ foro la. Ayi, Manda, i jo t'o yɔrɔ la dɛ. I jo t'o yɔrɔ la. Maa furu cɛ y'i furu cɛ de. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. I kan ka sɔn, aw ka t'o la. I y'a faamu, o tɛ jurumina ko ye koyi. Ni Ala bɔra yen, i cɛ de y'i ka Ala filanan ye. A banna. Diɲɛ in kɔnɔna na yan, n'i bɛ maa bato, i kan k'i furu cɛ de bato. Walayi karamɔgɔ Wɛnsɛn, depuis sunkalo donna, Manda filɛ, ne fɛn ma tɛmɛ ne na. Manda, o ye bidaya ye dɛ. Diinɛ ma nin fɔ fiyewu. Diinɛ ko i furu cɛ, n'a ko k'a mago b'i la, papa ka t'a la, i bɛ taa n'a ye, a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Furu dabolo de kama koyi. Manda, n'a ka taa. Hɔn. Sare dɛ, ne ko mago b'e la de koyi. E y'i jɔ fɔlɔ sa karamɔgɔ, ma na. Baasi tɛ. Karamɔgɔ, tilegan fɛnɛ fɛ sunkalo la. N ma tileganfɛla fɔ dɛ. N ma tileganfɛla fɔ. Tileganfɛla tɛ Sare. A fɔ a ye. Sare, n ye sufɛ yanfan de fɔ, ne karamɔgɔ Wɛnsɛn, tileganfɛla o ma bɔ ne da dɛ. Sare, ni suntigɛ sera, ni kangaliba minni man di ye, i bɛ taa i furumuso wele, a bɛ taa so kɔnɔ, i b'a saba ka ye kangaliba min wa i fara. Sare, ni suntigɛ waati sera, ni ɲamakuji n'o bɛ yen, n'o minni man di e jeli Sare ye, i furumuso wele aw ka taa a k'a saba ka ye ɲamakuji min wa a fariya b'i da la wa i fara. Sare, n'o si man di ye, ni mɔni Ni mɔni minni man di ye, i y'a faamu b'a la suntigɛ waati, i furumuso wele a ka don so kɔnɔ. I ka saba kan, i ye mɔni min wa i fara. Nka tileganfɛla sunkalo la, n m'o f'i ye dɛ. Ɔ karamɔgɔ, ni ne tɛ sunna dun? O tɛ kuranɛ foyi kɔnɔ. O ye bidaya ye. An m'o ye diinɛ fan si la, i bɛ kuranɛ ta k'a gosi ta ya kɔnɔ. I y'a faamu? A man da dɛ. Hey, sare b'i muɲu koyi. I b'i muɲu, i bɛ sufɛla kɔnɔ. Ɔ e ni Ala cɛ, nin bɛ tila a ka kangaliba tobiw n'a ka mɔni tobiw n'a ka e ka suntigɛ labɛnw na cogo di, k'e ka tila k'o wele k'i bɛ cɛ sabali sa sa dɛ. Karamɔgɔ si t'a la baasi ye dɛ, k'ale tɛ sun na, ne dun bɛ sun na. O tuma ni e tɛ sun na, o kɔrɔ ye k'e k'ale ka sun tiɲɛ wa? Kafiriya dabila sa. Karamɔgɔ, a ka ɲi sa, nka su fɛ kɔni a k'a bila a kunna sunɔgɔ tɛ yen bi su. Ɔ sunɔgɔ ni sunɔgɔ tɛ, o y'o bannen, o y'i ka o y'i kungo ye. Su in na kɔni sunɔgɔ t'a la. E yɛrɛ bɛ n'a fɔ maa min ni karamɔgɔ tɛ yaala k'a jeli sa dɛ. Ko dɔ bɛ olu bɛɛ ni tɛ la sa. Manda, taa i ka ci la. Taa i ka ci la. Sara ninnu man di ne ye sa. Karamɔgɔ, i fana ka faamuya sa. I mun y'o kɛ? Su kora dugujɛ la, an bɛ ɛri jumɛn na sisan? I yɛrɛ bɛ ka ne da bɛɛ ja, n bɛ sun na. Han? Ko dɔ bɛ olu dabila. Ka ɲi sa, nka karamɔgɔ, ne fana famana bi. Hali n'i famana, ne kɛ su fɛ a bɛ bɛn a la. Tileganfɛla tun. Ayiwa, baasi tɛ. Ɔ ne yɛrɛ kun ko mɔgɔ b'i la. An bɛ taa yɔrɔ jumɛn? An bɛ taa yɔrɔ jumɛn tuguni? Jɛnɛ minɛ la. E yɛrɛ kun b'a dɔn sunkalo nana, n'an ma yala ka fɛn minɛ, a ma. A ka ɲi sa, an ka taa. Samara don an ka taa. Kelenni ma diya A ne bɛ ye. tɛmɛ, sufɛla b'a bɔ. Kelenni ma diya ne ye. Foyi t'a la.